OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'édite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence. Emballement actuel media flebo malikono ofisila anando wara kene Karim Keita nale anga jamana nyama koro Ibrahim Boubacar Keita tingay ayirala ka fokale no ila wala wala umbe nyanga ke adamadiya atewla ani yuruku wala dola ana nyafali kayuka ani do wara konna États-Unis ko feno Washington dugu ale farafina nyama udalaje akeni laje nanko ma somme avec USA ana nyafali kayuka ani do wara konna Emballement actuel media flebo obisimila kukura angani drop kiwara keneka inafo angu ya fo ye bakuruba la togamna farafina jamana nyama olu ye États-Unis jamana nyama Joe Biden ka wole ka jabi ka Kenya ni laje nanko ma somme Afrique USA kata décembre kalo kletan saba kata bla décembre kalo kletan durla samba flani mugan fla Washington du kono kuma ka chama de fola ni laje kono nga ama fo ye ka prepare latke ko jamana sababi farafina konnana fanga d'Afrique la jamana mun kono olu ma wole ni keneka kerengerene la Mali mu yɛrɛ de bɛ se ka faamuya ni lajɛ in kan Fatumata Dramé ale bɛ walawalali kan ye Amérique jamana kuntigi ni o ye Joe Biden ye tile saba lajɛrɛ belebeleba boloda ani farafina jamana kuntigi ni ɲɔgɔn cɛ min daminɛna décembre kalo tile 13 ka taa kuncɛ a tile 15 la a ye wele bila farafina jamana kuntigi ma 50 bɔɲɔgɔn min ma caman y'a ka wele jaabi o hukumu kɔnɔna na kuma caman fɔra ni lajɛrɛ in kɔnɔna na i n'a fɔ bamaciwalew kɛlɛli wagati yɛlɛma dun ka fa lakanako sɔrɔ yiriwali ani a ɲɔgɔnna caman États-Unis y'a yira k'a fɔ k'olu bɛna farafina dɛmɛ ni miliyari ba 55 ye san 3 nata in na Amérique secrétaire d'État ni o ye Anthony Blinken y'a yira k'a fɔ k'u bɛna farafina dɛmɛ ɲɛta kolo la don n'a nataw la a y'a yira k'a fɔ k'a ni RDC fo ka taa se Zambie jamana kuntigiw n'a a minisiri minnu ka ca degeren don jamana kɔnɔnako ni kɔkanko ɲɛnabɔli ma k'u bɛna ni jamana kɔfɔlen fila ninnu dɛmɛ bolimafɛnw kuranko ani a batiriko la fo ka taa se dugu jukɔrɔfɛnw lakanani ma Amérique jamana kuntigi ni o ye Joe Biden ye y'a yira k'a fɔ ko ale ka jamana kɔni labɛnnen don ni dɛmɛ in na mun bɛ se ka farafina jamanaw taga ɲɛ Amérique jamana kuntigi n'o ye Joe Biden ye y'a yira k'a fɔ k'olu ka jamana labɛnnen don ka dɛmɛ don farafina jamanaw taga ɲɛli ma da sera farafina gɛlɛya ma i n'a fɔ kuranko l'Amérique jamana kuntigi y'a yira k'a fɔ ko baara labɛn minnu tun bɛ sen na Angola ni o bɛ tali kɛ kuranko la ko olu bɛ sen na wa k'u bɛna Angola dɛmɛ ni $2 miliyari 2 ye fanga d'Afrique kɛra farafina jamana minnu na san laban in na ni o dɔ ye Mali, Burkina, Guinée ani Sudan olu ma ye ni lajɛrɛ in na hakilina jiginna ni lajɛrɛ laban min kɛra l'Amérique jamana kɔnɔ o kɛra août kalo san 2014 Barack Obama ka jamana kuntigiya wagati san 8 o kɔfɛ l'Amérique jamanaw bɛ fɛ k'u magɛrɛ farafina jamanaw la yaasa ka Chinois ani Russiw ka ko kɔkari farafina jamanaw kɔnɔ Koko yiriden min bɛ sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ wa a ma ka di kosɛbɛ an ka faaba kɔnɔ n'o ye Bamakɔ ye nka ni waati laban na jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko ni yiriden sɔrɔli bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ ni yiriden feerelaw o bɛ sɔrɔ kosɛbɛ an ka sirabadaw de la wa u y'a yira k'a fɔ ko u caman b'u dayirimɛ de sɔrɔ nin baara in na Nana Kadija Kone ale wulila ka se dɔw ma a ye min sɔrɔ an ka jɛ an k'o lajɛ A den, a nɔnɔ, a tulu, kako bɛ se ka dun cogo caman na wa a kɛlen don fɛn ye mun feereli kɛlen don sɔrɔ siraba ye an bɛ wagati min na i ko bi. Mɔgɔ caman b'a matarafa k'a da a nafaw kan wa maa caman bɛ koko feere in kɛ walasa k'u dayirimɛ sɔrɔ ani k'u ka denbaya ta. Nin wagati in na u bɛ sɔrɔ Bamako fan bɛɛ. Ka ɲɛsin gɛlɛya min bɛ u kan an bɛ wagati min na i ko sisan u bɛɛ la dɔw b'u ta sɔrɔ. Bon ne b'a détail de feere. Bon tile kɔnɔ ne tile journée jala ne bɛ se ka 3000 feere n bɛ se ka 2000 feere. Duuru tanda b'a la baara b'a la. Bon koko prix gɛlɛyalen don. Bon an b'a ta 45 an b'a feere 60 70 100. Bon pour que a kɛ kun y'an fana an k'an ka tɔnɔ sɔrɔ. Bon an ka client kɔni ka ca client kelen t'an bolo. Client caman ba de b'an bolo.
K'a ko den matarafalen don mɔgɔ caman fɛ ka da nafa caya kan wa bɛɛ b'a kanu a ka cogoya la. Kogo ka di ne trop wa en plus importance ba de b'a la dans la vie quoi. Comme u b'a kɛ seri la a ji fɛnɛ ka ɲi mɔgɔ ma a bɛ kɛ safunɛ ye u b'a kɛ fɛn caman ye quoi. Même dɛgɛ min bɛ to u bɛ dɛgɛ mun dilan ka feere kogo bɛ kɛ yen o bɛɛ la. Ça a beaucoup d'importance au fait. Kosɛbɛ ka di kosɛbɛ mɔgɔ bɛ n ma sɔn k'a dun parce que a ka di quoi fɛn caman don nɔnɔ b'a la wa a ka di ne yɛrɛ de o kɛ n ma sɔn k'a dun kosɛbɛ a ka ɲi mɔgɔ ma a bɛ mɔgɔ kɛnɛya a bɛ mɔgɔ telefɔni barika b'a la. A feerelikɛlaw ka fɔ la san o san ka kɛɲɛ ni san laban ye k'a ko den sɔrɔli bɛ gɛlɛya. Bon kogo taga ɲɛ la sisan o bɛ sɔrɔ fɛn min fɛ nin waati san o san ni 31 ɲɛkɔrɔla waati sera ta o b'a sɔrɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ Kɔrɔwari donc baarakɛla bɛ dɔgɔya mɔgɔ caman bɛ taa lemuru baara ninnu na komi o sɔrɔ ka teli ni kogoko ta ye bon ani kogoden yɛrɛ cogoya donc o dɔn b'a kɛ ni nin waati sera tuma caman na i b'a ye a bɛ manqué bon n'a manqué la dɔrɔn bon i b'a ye kogo modèle bɛɛ bɛ na dɔw bɛ na i b'a sɔrɔ a kogo i b'a ye dɔrɔn k'a ka ɲi mais i b'a sɔrɔ a man ɲi bon n'a ɲɔgɔnna mana kɛ fana mɔgɔ caman bɛ yen o b'i sen bɔ la fɔlɔ ka nin waatinin bila mais a ka ca la ni 37 tɛmɛna donc o kɔni a bɛ commencer ka bɔ kosɛbɛ voilà waati ko de don sinon foyi tɛ san o san a ka ca la waati dɔ kɔni bɛ kɛ kogo bɛ manqué parce que kogo nin a fana ji bɛ nafa caman ɲa i n'a fɔ o nafa dɔ ye i n'a fɔ a kɛra dusukun bana ninnu fɛn fɛn ye yegendu tellement que yegendu yɛrɛ a kɔnɔ a b'o furakɛ yɛrɛ. Ka da a nafa caya kan ka daminɛ ka ko yiri la fo ka taa se a dili ma a bɛɛ n'a jɔyɔrɔ don farikolo la barisa yiriden don mun nafa ka bon kosɛbɛ. Ka ko feereli kɛlen don sababu ye min na maa caman b'a fɔ alihamudulilayi nka an bɛ wagati min na i ko sisan ka da a sɔrɔbaliya kan maa caman y'a feereli jɔ fɔlɔ. Sifinnakaw ka jɛkuluba min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an k'o ma SNJ a bɛ tile damadama bɔ mankan wulilen don olu maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka da kun caman kan Abdulayi Mayiga ale ye ɲinini kɛ nin kan an ka jɛn an ka sɔrɔlenw lajɛ. A bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ sisan sifinnakaw ka jɛkulu min bɛ ko CNJ ale ka maaw bɛ wuli ka jɔ la kosɛbɛ k'u ka nisɔngoya yira ka kɛ ni ɲɛmaa minnu bɛ jɛkulu in kunna ka kow ye. Ɲɛmaa minnu bɛ jɛkulu in kunna n'u ka baara kun kan ka bɛn ka kɛ ni novembre kalo tɛmɛnen ye u jalakilen don fɛn caman na. CNJ bureau min kun bɛ depuis 2019 bureau min ka baara kun ɲɔngirila le 1er mai 2021 a Buguni ka na ni bureau intérimaire dɔ ye ka sababu kɛ problème dɔw ye mais o bureau in nalen pour 8 mois o 8 mois kɔnɔna na u ma fosi kɛ 8 mois in fana tɛmɛna an y'a ɲini u ka an ka sigi an ka kuma baara ka taa sira dɔw fɛ sira minnu b'a to bɛn kɛra min ka 8 mois kɔnɔ ka se ka kɛ donc le 31 décembre 2021 déjà o ye olu ka baara tun banna mais u tora yen pendant 11 mois de plus i ye n faamuya donc u ma baara kɛ o 11 mois in fana banna maintenant olu ye mandat min dira bureau exécutif ma en 2019 a Kucala a bɛ bɛn n'o mandat in fana banni de donc ça veut dire u ma sariya si de sɔsɔ 2019 bureau min sigira o bureau ka baara kun ɲɔngirila k'olu bila pour l'intérim u y'u intérim yɛlɛma tuguni ka k'o mandat in ye donc u ye 3 ans in kɛ toujours bon o 3 ans in de fana banna sisan u ma sɔn ka taa u tilala de ka taa 3 ans in banni tɔ toli tile damadɔ ye ka taa rencontre dɔ kɛ mɔgɔ damadɔni et puis bureau réunion de don dɛ k'a fɔ k'olu ka mandat prolongé fo 2024 de 16 mois de plus o ye sariya sɔsɔ dan de ye. Ni gɛlɛya donna CNJ kɔnɔna na a bɛ n'a fɔ Mali sifinnaka bɛɛ de ye gɛlɛya sɔrɔ o de hukumu kɔnɔna na maa minnu bɛ jɛkulu in kɔnɔna na o b'u k'u ka kɛlɛ bolo da hali bi. Minnu bɛ yen kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don bɛɛ ɲɛ b'a la gɛlɛya in kɔlɔlɔba de bɛ se Mali jeunesse ma parce que n'i y'a mɛn ko jeunesse aw bɛnnen don aw faralen don ɲɔgɔn kan de n'i y'a mɛn a bɛ fɔ ko kɔnɔkulu jɛlen don bi fɔ halisa aw faralen don ɲɔgɔn kan donc ne yɛrɛ bolo jeunesse fara-faralen ka bɔ ɲɔgɔn na a nafa kisɛ kelen tɛ Mali jeunesse kan au contraire kɔlɔlɔ de don mun bɛ kɛ Mali jeunesse kan Mali jeunesse bali k'u ka droit revendiquer. Ni an wulila baara de tɛ ka kɛ an dun an ɲɛ bɛ motivation banna Maliko la an tɛ se k'an sigi ka mɔgɔ dɔw ye k'a to tan n'o n'i y'a ye jagosa baara b'an bolo ka baara min kan ka boloda Mali ka se ka taa ɲɛ bɛɛ b'a dɔn sifinnakaw ka problème caman ye chômage ko bɛ yen insécurité ko bɛ yen caman bɛ yen à cause du chômage caman bɛ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ région la mais ni sifinnakaw yɛrɛ kun dalajɛ ni problème bɛ ka autorités dɛmɛ a baara la est ce que an tɛ nɔ bɔ wa parce que mɔgɔ caman tigɛlen don fêtière min na i m'a faamuya donc ni mɔgɔ tigɛlen don a la o tigɛlen don sifinnakaw la mɔgɔw b'a fɔ donc il faut que an ka image kura de di Mali jeunesse ma k'a yira k'an bɛ Mali fɛ an bɛ se ka Mali lataa ɲɛ wa don min ni turu fana sera an ma an bɛ se ka jɔ an jɔyɔrɔ la mais o bɛ daminɛ bi de. CNJ jɛkulu maa dɔw fɛ gɛlɛya min bɛ jɛkulu in kɔnɔna na a man ka taa ɲɛfɛ cogo si la. Aujourd'hui mɔgɔ dɔw bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ Mali ko ɲama jeunesse ko ɲama k'a fɔ k'olu tɛ ka baara kɛ an kɔni fɛ
Mali jeunesse ka ca wa fanga b'a la nin ma quoi. K'a fɔ que la fêtière soit pétinée par une minorité de personnes. K'a fɔ ko an tɔgɔ bɛɛ ka tiɲɛ parce que diɲɛ bɛɛ de bɛ k'an lajɛ ni CNG tɔgɔ tiɲɛna bi Mali jeunesse de tɔgɔ tiɲɛna hali ni association tɔw mana baara kɛ cogo o cogo o tɛna ye parce que baara bɛna kɛ ni CNG de hakili la jiginna an ka jamana président ye a fɔ ni CNG kelen ɲɛna a y'an wele ka taa Kuluba don min na a y'a fɔ an ɲɛna ko ni ale ka fanga tiɲɛna o kɔrɔ ko jeunesse bɛɛ de dɛsɛra bamanankan ni tubabukan fɔcogo tɛ kelen. Il dit que si lui il échoue, c'est toute la jeunesse malienne qui aura échoué. Et maintenant, si c'est le contraire, n'a pas jeunesse qui n'a sababu ye k'ale fana ka fanga tiɲɛ. Jeunes k'u miiri o la kosɛbɛ. Mɔgɔ min bɛ a ka fanga bonya ta k'a da i kan, i jija cogo bɛɛ la o tiɲɛni kana na bɔ i la. Ɲuguɲugu bɛ wuli ɲaga ɲaga ye. Donc an k'an tilen, an ka munumunu dabila, an ka na fɛnw minɛ ka kan ta ye diyagoya. Fɛn ni fɛn kalifala wagati kunkurunin min na, n'o wagati kunkurunin banna, i bɛ bɔ yen nɔ, mɔgɔ wɛrɛ bɛ na yen nɔ la, komi dɔ bɔra e kana cogo min na. An bɛ waati min na i ko sisan, CNG de sifinnakaw ka jɛkulu belebeleba ye Mali kɔnɔ. Jɛkulu in maa dɔw b'u k'u cɛsiri halisa kosɛbɛ walasa gɛlɛya minnu bɛ yen fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na. Ka d'a kan a gɛlɛyaw bɛ se ka kɛ sababu ye ka wolo fɛn caman na an ka jamana kɔnɔ. Karim Keita n'ale an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita denkɛ ye ale tɔgɔ yela maaba 40 cɛla diɲɛ kɔnɔ maa minnu ɲangilen don États-Unis jamana fɛ ka kɛɲɛ n'u ka waleyaw ye waleya min bɛ dankari kɛ adamadenya hakɛw la ani yurukuyuruku waleya dɔw la ni laseli nin kɛla États-Unis jamana fɛ ka kɛɲɛ ni décembre kalo tile 9 san 2022 mun de nana ni ɲangili wale ye an bɛ se ka mun de faamuya kan Aminata Y Kulibali ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Décembre kalo tile 9 san 2022 ɲangini walew tala États-Unis waribonba ɲɛmɔgɔw fɛ mɔgɔ 40 juguya la. U y'a yira k'a fɔ ko nunu ɲagilen do yurukuyuruku ani adamadenya hakɛw donibaliya ba la. Olu mɔgɔw cɛla Karim Keita b'o la n'o ye an ka jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita denkɛ ye. Ale min bolilen do ka bɔ an ka jamana kɔnɔ kabini san 2020 uti kalo la. Kunnafoni sɛbɛn in b'a yira k'a fɔ ko Karim Keita y'a ta jɔyɔrɔ fɛ ka baara di mɔgɔ dɔw ma minnu n'a ma kan ni k'a bolo lase yuruguyurugu wari caman fana ma. A yirala k'a fɔ fana k'a ye dɔ ta bɛɛ jɛ nafolo fana na min na a bɛ minɛn santaw musaka yɛlɛ. Wa a ye baarakɛla dɔw fana gɛn minnu ma sɔn k'u sen don ni yuruguyurugu in na. A yirala fana k'a fɔ ko Karim Keita ye jamana nafolo ta k'a latiɲɛ walasa ka se k'a fa dɛmɛ kalata tɛmɛnenw na. Kunnafoni sɛbɛn y'a yira fana k'a fɔ ko Karim Keita jalakilen don Birama Ture ka tununi na. N'ale kun ye kunnafonidila ye min kun bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Karim Keita ka yuruguyurugu baaraw kan. Ni ɲangili minnu fɔlen filɛ nin ye o bɛ kɛ sababu ye min na ni maa kofɔlen ninnu tɛgɛ tɛ se ka da u bolola hɛrɛ fɛn fɛn bɛ Lamɛrikaw ka jamana kan wa sariya b'a ɲangi fana mɔgɔ fɛn fɛn n'o ye Lamɛrikika ye o ka baara kɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ye. A yirala fana k'a fɔ ko ni mɔgɔ kofɔlen ninnu tɛ se k'u kunda Lamɛrikikaw ka jamana kan. Ni ɲangini ninnu ŋunuŋunukan cayala kosɛbɛ o de la Lamɛrikikaw ka lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ ale ye kumaɲɔgɔnya kɛ walasa ka se ka faamuyali sɔrɔ ni ko in na. O kɛra dɛnɛndon décembre kalo tile 12 tɛmɛlen. Ni maa kɔfɛlenw y'a yira k'a fɔ ko nin bɛna kɛ sababu ye min ye yurukuyuruku ani adamadenya hakɛw donbaliya ba la k'o kɛlɛ. Ani fana ko k'an ka jamana dɛmɛ yaasa sariyaw bɛ se ka lawaleya cogo min na a kɔnɔ. Bɛɛ kɔfɛ Karim Keita ye laseli kɛ a ka bɔlɔlɔsiraw kan décembre kalo tile 14 tɛmɛlen. Min na a b'a yira k'a fɔ ko Lamɛrikikaw bɛ ka jalakifu bin ale kan. Wa fana a y'a yira fana k'u ye nin ko in kɛ ka sɔrɔ u ma ale lamɛn. A b'a fɔ fana k'ale dalen don a yɛrɛ la k'a fɔ k'ale nɔfoyi tɛ nin ko in na. Maliki Yalukuye ale b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Karim Keita tɛ se ka nɔ minɛ nin ko ninnu na tant que ni sariya m'a yira k'a fɔ k'a nɔ bɛ ko ninnu na. Hakilina jiginna Alpha Condé n'ale ye Laginɛ jamanakuntigi kɔrɔ ye ale min bolilen don ka t'i yɛrɛ dogo Turkikaw fɛ yen ale fana tɔgɔ bɛ maa 40 ninnu cɛ la. Sisan jamana kɔnɔ kibaru a n'a kɔkan kibaru o na lasaw ma teliya la Mamadu Bilal Kulibali fɛ. Alamisa don décembre kalo tile 15 san 2022 Conseil national de transition CNT n'o ye wasadenbulon nɔnabila ye olu ye sariya sɛbɛn ta sariya sɛbɛn min bi ɲɛfɔli kɛ Cour suprême baaracogo la. O tali sen fɛ CNT maa 128 y'a yira k'a fɔ k'u sɔnna ma maa 12 olu y'a yira k'u ma jɛn n'a ye maa 7 olu ma sɔn k'u kan bɔ.
ni sariya sɛbɛn in kan ka tɛmɛ sariya sunba kɔlɔsibaga fɛ n'o ye cour constitutionnelle ye ɲana ka se jamanakuntigi fɛ ɲɛnasa ka bila sen kan nka hakilina jigila ni sariya sɛbɛn in de ye furukufuruku don kiiritigɛbagaw an'an ka jamana marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ a tali bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni kɔlɔlɔ wɛrɛw ye minnu bɛ se ka wolo baarabila la. maliyɛn muso min kun jigira den 9nan Maroc ale segira ka na nin dɔgɔkun in na Mali kɔnɔ san 1 ni tila kɔfɛ a ka jigili kun taara kɛ césarienne na Casablanca dɔgɔtɔrɔso dɔ la dɔgɔtɔrɔso min ka baara ɲɛsinen don ni ɲɔgɔnnaw ma jigili in kun kɛra mai kalo kɔnɔna na san 2021 den ninnu cɛla cɛman 4 ani musoman 5 u kunbɛra pankuru jigi kɛnɛ kan minisiri Jaminɛtu Sangare fɛ min ka minisiriso ɲɛsinen don kɛnɛya ma a y'a yira k'a fɔ ko jamana bɛ se ka dɛmɛ fɛn o fɛn d'u ma k'o bɛna kɛ o de senfɛ jamana bɛna so d'u ma ɲɔnu kana ka bɔ Maroc livre Guinness record o kun taara d'u ma o bɛ di maaw ma maa minnu ye fɛn kɛ min ɲɔgɔnna ma kɛ diɲɛ fan si. nin dɔgɔkun in kɔnɔ furukufuruku dora Ghana jamana ani Burkina jamana ni ɲɔgɔn cɛ k'o sababu kɛ Wagner ko ye araba tɛmɛni Ghana jamanakuntigi y'a yira kuma lasela États-Unis jamana kɔnɔ ko Burkina jamanakuntigiw ani Wagner ɲɛmaaw ko kuma ɲɔgɔnya tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ boli baara tɛmɛni n'aw fila ni ɲɔgɔn cɛ kabini ni kuma ninnu fɔra Burkina jamanakuntigiw ma kuma u ye wele bila Ghana ka lasigiden min b'u ka jamana kɔnɔ ka taa kuma ɲɛfɔ k'o ye k'a yira k'a fɔ ko ni kuma ninnu ma bɛn ko wa u tɛ fɛ a ɲɔgɔn wɛrɛ ka kɛ. Faransi golomasiri tabaga laban minnu kun bi Centrafrique jamana kɔnɔ olu taara décembre kalo tile 15 san 2022 tɛmɛni u kun maa 1000 de kun nana jamana kɔnɔ san 2013 wagatiw walasa kɛlɛ min kun bi jamana kɔnɔ ka fu siri o la nka jamana kɔnɔna na maa caman ye jalaki be Faransi jamana kan ka sababu kɛ a ma se ka fu siri nin kɛlɛ in na o kun kɛra sababu ye fɔ ka Centrafrique jamana ni Russie jamana gɛrɛ ɲɔgɔn na o de la a bɛ san caman bɔ jamana caman y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Wagner kɛlɛkɛlaw ye k'olu bɛ Centrafrique jamana kɔnɔ Faransi ka tagali ka bɔ Centrafrique jamana kɔnɔ o kɛra kalo 4 Mali ta kɔfɛ nin bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye Faransi golomasiri tabagaw ye k'olu dɔgɔya kosɛbɛ farafinna jamanaw kɔnɔ. an balima Actuel Media filɛbagaw ni de kɛla aw garisɛgɛ ye an ka nin dɔgɔkun kibaruya kɛnɛ kan an b'a fɔ aw ye aw ni ce aw ka lajɛli la aw k'anw bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC.